Depuis Abidjan, international. Mais le vélo,
ni selba sila appelle son fan complet là akoka zongone ni fetelo bela kana wari do fanena tugo e masengo kaya choro kome uyeta yerdoy amansira ngoye e makato kaya madu kome marija bariga ko bariga bunyano bariga namu ibe ayibe namu niyo tayaya ngalo malaila bari babe mo ko ka wali atila babe kifle ibe namu idayela ka dela ni bala ka so ga ya ko na so sa no nyana ya ko sa no ko abari ana ma sa no to ga namu mara na ko la mo do ka ko na de wale wa e ma so ya ala ma ko me ala ma chaba ni do ga Namo na anyamo namo kado ga anyamo inula tayar ga anyamo inula ibla kama dawje ogi ga anyamo baladi hikali badane kare mola kato namo ibe na ni mo wajena ga ibla anyamo yala ikana ya dai kana kafa namu yela bunyai na mol sigale o bilam anyamo kamera sigale ki fla musogor ba sigale ki fla munzo sigale o bi fla chelu sigale o klobila tola tebel wale o klobila ni yemi fa bi kana ka belangale kadiya yala namu bona sibila na ambe ka do jeliba bare tebe be meje folono na ye dele ta ka bon meje la meje jurube yela mba fe ka nyemo ro kwe ni ya so tayar bo min babulo na ye fani complete do balla ka do di ngoni fo layma ni jurute yela la afanya na kwere mako be ka complete nyana ma do la de ni mana sabe minna jama be ni complete mako be ni la ndir bolo na ya ji ne ko mani jurute ani mo gote akanya bona ko na ya ko bariga ima ere patari ya ku yewa ni ere patari ani ni la telefoni chena disa abakla ga di mai to wali mo ere patari ya ko ni abariga ira nura ni nyobo ma ga do ni nyobo téléphone ko fo ki fo ka to adama fo to ko la tv fo ka jelu fo ko ko fora to ko adama fo ni ame jeli ko nande afo sababu nyuma ni ale kene ngona ya sababu ni so ya boyete fangate war kote ni ale kene doka sababu lu ni kibi mo fe ni ka fe abi adama fo abi olu ni mi je ka dogo ya olu ba karama awala ayo fo obi gondo wala mo mana ke tugo tugu bira sika tala fo weche olu ga koko adama ya ta ka alitai na ya lo abi do ala ayere ba ke ka temo olu ga na fara koko pe jago olu fara be lo keneka na le ma lo keneka o kera fidiri wale na no na lo keneka ni jurufone goni fay na ifen demande e fana kanga do fo war ko to yi foi ko to yi ko ga la di kamenta ibisi ka bo e yela ka mo jeni so do na kuma e ka ki deli e kanga do ma kunala sona atulum fo nala sona e ka complet inshallah ala ni fado ni bando barka la ka bi soro fiu mi fara fora kalaka ni butayr do be
n'o ye complet di mɔgɔ ma ɔ ko wɛrɛ bɛna bɔ a la ala k'an kisi o ma ka woloba dugawu to yen hali n'a ye complet 100 d'i ma ko foyi tɛ bɔ a la foyi tɛ bɔ a la ale ta ye nin ye ala ta kɔfɛ foyi tɛ bɔ a la o m'a fɔ ka ɲinɛ wolobagaw kɔ fiyewu n'ala sɔnna complet ko o ɲɛ sɔrɔla ka ban mais a tɛna lon d'i ma a tɛna waati d'i ma mais complet kɔni bɛ d'i ma ala sago i sago a kɛ to baara k'u ka hakɛmandɛni kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ gɔnifɔla e ka complet kɔni sɔrɔla e ka numéro passera a tɔ tora jeliw ani Togola TV ɲɛmɔgɔ